walasa an ka jamana kalataw ka labɛn ka ɲɛ ani a baaraw bɛɛ lajɛlen ka kɛ wasa kɔnɔ an ka jamana ye yɛlɛma don kalata sariya gafe sariya dɔw la ka bɛn ni hakilina kɔrɔw ani taabolow ye o ye yɛlɛma sifa jumɛn ni jumɛn de ye wa yɛlɛma ninnu kɛra ka da mun ni mun de kan ani sababu jumɛn de nana ni o ye o ni ani ɲininkali o n'a ɲininka ɲɔgɔnnali caman jaabiw dira minisiri ɲɛma kɛrɛfɛ minisiri fɛ min ka baara ye politiko ni jamana taabolo kɔrɔw yɛlɛmaliw baaraw sɛgɛsɛgɛli ye madame Fatumata Seku Diko a ye ɲɛfɔli kɛ o kan an baarakɛɲɔgɔn Fanta Kante ka micro la. Araba tɛmɛnen février kalo tile 15 an ye conseil des ministres y'a laɲini ka yɛlɛma don kalafili sariya la an ye mun ta juin kalo tɛmɛnen o sariya in labaarali an y'a ye k'a fɔ fiɲɛ dɔw b'a la donc an y'a laɲini ka olu de latilenya donc o latilenni bɛ na ni magali ye sariya kolo 11 hakɛ la mun bɛ ko 4 kofɔ donc a kofɔla ye min ye n'a jateminɛ novembre kalo tile 3 san 2022 tɛmɛnen ministre de la sécurité gouvernement ka yamaruya kɔnɔ décret dɔ ta mun bɛ carte d'identité kura sigi boloda donc o carte d'identité kura in n'a bɛ fɔ a ma carte nationale d'identité biométrique o carte kelen a bɛ comme mago 4 de ɲɛ donc o carte kelen in b'a to mɔgɔ tɛ carte d'identité ta tuguni parce que carte d'identité a b'o jɔyɔrɔ fa mɔgɔ tɛ carte ɲina ta tuguni a b'o jɔyɔrɔ fa mɔgɔ tɛ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan carte consulaire u t'o ta a b'o jɔyɔrɔ fa donc an tun bɛ fɛ ka laɲini de kɛ a ka voter fana jɔyɔrɔ fa a carte in an k'o ta ka voter kɛ n'a ye janni an ka taa carte d'électeur dilan parce que nin carte kura in a yɛlɛmali a n'a nambarali ka gɛlɛn parce que biométrique de don et puis a musakako la o dakari jamana la ne bolo carte kelen ka nin bɛɛ jɔyɔrɔ fa ni ka taa carte 3 4 ɲini ka jamanadenw kungo ɲɛnabɔ n'a ye carte kelen bɛ nin bɛɛ jɔyɔrɔ fa donc sariya kolo 6 7 ɲɔgɔn yɛlɛmana pour que ka carte d'électeur bɛ sariya kolo minnu kɔnɔ k'o remplacer ni carte nationale d'identité biométrique sécurisée donc o yɛlɛmali kun ye o de a filanan ye mun ye n'i y'a jateminɛ an kun y'a sɛbɛn kalafili sariya kɔnɔ ko EJ n'o ye cakɛda mun sigina n'a bɛ kalafili ko ɲɛnabɔ o bolofara minnu bɛ yen olu kan ka sigi kalo 6 janni kalafili don cɛ n'i ye an ka chronogramme ye jamana ye mun publier o b'a jira ko kalafili constitution ta kalafili o kan ka kɛ mars kalo tile 19 or a dun ɲɛ b'a la EJ bolofaraw a baara bɛ sen na mais o ma sigi fɔlɔ donc kalo 6 n'an ko k'an b'o sariya kolo to yen nɔ fo ka kalo wɛrɛ kɛ janni o sigini ni kalafili don cɛ a bɛ janya kojugu donc pour que an kana janya chronogramme na an ka kɔnɔna fɛ kumaw matarafa en même temps que an k'a to EJ fana ka se ka sigi ka ɲɛ pour que kalafili kɛ ko ɲuman kɛ an y'a décider ka yɛlɛma don sariya kolo kelen na ka a bɔ kalo 6 la ka na kalo 3 la yɛlɛmali sabanan ye mun ye o bɛ an ka finitigiw an ka lakanabagaw kunkan n'i y'a jateminɛ u fana ye maliyɛn de ye comme an bɛɛ donc u ka hakɛ n'an ta an bɛɛ ta ye kelen vote ko la mais olu ka baara taabolo b'a to a bɛ se ka kɛ u tɛ se ka voter parce que ni anw bɛ taa vote kɛ don min olu de kan ka kɛ k'an lakana ka vote lakana ka jamana lakana n'u y'u to la ka taa ka fɔ k'u bɔ yen ka taa vote kɛ a bɛ se ka na ni ko dɔ ye ala man kisi a ma donc pour que ka chance d'u ma u ka se ka u ka vote kɛ c'est vrai que procuration ta b'a kɔnɔ u bɛ se ka procuration di mɔgɔ ma mun bɛ taa vote u nɔ na mais kɛlɛ in taabolo ani lakana taabolo b'a to kuma caman u tɛ se ka hali o temps sɔrɔ donc ni yɛlɛmali sabanan mun nana o ye ka hakɛ d'u ma o fana ni ka se ka vote dimanche min bɛ na janni vote dimanche cɛ donc u ka taa vote o la bureau vote yɔrɔw a dɔ bɛ se ka sigi u ka kan yɛrɛ kɔnɔ u bɛ yɔrɔ yɔrɔ bon naaninan ye mun ye sisan nɔ aw y'a ye tɛnɛndon CNT sariya 6 adopté donc o sariya 6 in de b'a to sisan nɔ Mali région bɛɛ dantigɛw dɔnnen don u cercle minnu b'u kɔnɔ u dantigɛw dɔnnen don u hakɛw dɔnnen don donc fɔlɔ depuis a bɛ san 10 bɔ an bɛ ten nɔ région kuraw créé la mais a kɔnɔna cercle ni
a région u danfaraw dɔn tɛ kosɛbɛ même si gouverneur sigilen don donc sisan nɔ sariya minnu taara tɛnɛn don o y'o bɛɛ jɛya donc or n'i bɛ vote bɛ kɛ fichier électoral n'o de bɛ taa ɲɔgɔn bolo o de b'a jateminɛ nin cercle in kɔnɔ nin mɔgɔ hakɛ votelikɛla bɛ yen nin région kɔnɔ nin mɔgɔ hakɛ votelikɛla bɛ yen comme o bɛɛ tun dɔnnen tɛ sisan sariya in talen y'a tɔ u bɛɛ dɔnna o jɛyara u bɛɛ danfara dɔnna u ni ɲɔgɔn cɛ donc u bɛɛ ka citoyenw bɛ dɔn u dugudenw bɛ dɔn ka danfara kɛ u ni région tɔ ni cercle tɔw cɛ donc o baara o fana kan ka latilen fichier électoral kɔnɔ pour que o yamaruya dira sisan nɔ EJ de ma cakɛda min sigilen de kalafili organiser la walasa EJ ka se ka maga fichier la k'o yɔrɔ ninnu latilenya ni sariya kura nin tali hukumu kɔnɔna na sariya yɔrɔ min bɛ constitution kalafili ko fɔ o yɔrɔ de la candidat c'est à dire que minnu bɛ compétition kɛ olu dɔ o candidat m'o sɛbɛnni don alors que an b'a dɔn constitution kalafili la candidat tɛ yen i sɔnna i ma jɛ i bɛ t'o de vote kɛ donc an y'an profiter k'o fana latilenya yɛlɛmani ninnu ye o de ye donc an bɛ min fɔ laban na c'est que ka maliyɛnw hakili sigi k'a fɔ transition autorité fangaw bɛ ka ko bɛɛ labɛn ka ko bɛɛ kɛ pour que kalafili minnu bɛ nana a ka kɛ jɛya la a ka kɛ danaya la a ka kɛ k'a sɔrɔ basi ma bɔ a la bɛɛ ka hakili sigi la an ka laɲini y'o de